Chérie. Oui, mon bébé. Comment est ton bébé? Surprise. Oh, youpi. Yummy. Funi era là là. Oh, baby. Ah, des cadeaux. Janganisa. Merci, mon Pas bébé. de quoi, pas de quoi. Jangan turu wale. Mais hali ka boka laje. Ah. Il fait le sera ni masa. Ay, Brésil ko ta sai ga. A jouer le buena farso. Sulu. Ay ne wala. Oh, me buran nimi. Iko ba nanga nyo fina ka nya. Ina wana ni asapne. Bo ni tulu ni ne be nyama nyama. Ouais, ne bala. Ira ne wala. Wa kan ite matru. Ouais. Bo te mata bala, pima tout abere bala. Surtout iba da sororo yoro kelimpe. Bamako kura. Ibo ron do on immobiliser ka immeuble ba be ron na. Oh oui, Bamako kura. Voilà, nyesile no ma. Atoko de ko Electrolux. Janganisa. Ta femme devient Lix. Et toi-même tu seras Lix. Donc on veut couple Lix. Ada. Mais itu dilihat kado sung, dilihat kado. Cakap masih kena mempola. Ifana sa. Aire, mau te deliku mina. Mau dulu na shugun dugu dete. Shiriga ko betani sa. Ha? Shiriga ko betani. Oh mana manga kado kan ngamuso. Si. Ani ni mana kado ki ibe kuma wala taka nyaga mena ne ka kado ki ani ka ko wala taka do asingro. O be nyonya sala e reba mu fa be nyonya sala ko. Le meme ipe ne be ga sema de kana kado ni mani pite. Ye ni fonya na kuma chama. Ne botora barayoro la nya décider mo mena kado ki. E yo ye e de ba foko ne nana ne te fendi ma foi. Mais ni kele ni fana kele e ba foko bi no kuma cha fana. Ni ka ko betani. Ini mo gote me jala. Kamenye mba kono ferete bane. Mbotara na sore itmega tandi sungru do mashuna no igene. Oh, no. Ni mu. Muna yere na faga. Ona fendi ma na foko bi. Ne adongo nte kadu gansan wallahi ala. Ibina bolo kariga afko. Nyem koy. Ina wa muso betani. Imana here kauye kara. Na ma kauye fana kara. Fitri wale ala mo nya koro dron. Join fitri wale ne. Eke. Mais ni problème aduma dora me kumbe kuma. Adora kuna dali. Ne kuna dali sawo. Ni de fitri wale. Ini mo gami sengege non fe fitri wale. Ngande be baram nge gon e gon ma bara ni ngadina ma. E da ni ngadina ma. D'ailleurs même comme ne de abo ngani ala kani kado ki abana pio. E ga kado ko koni ni o dane sira. Ibilla ala na. Akansa. Ala komasa. Ifana kani famille c'est vrai ne be kilia il a de mon cœur. Ha. Kila kumbeti ni. Kumbeti kila kana ko anu ko ngana nu man. Oh, ni kado ni kede wati dola ha. To ba ko la. Oh. Oye, fane figa to ka ko leri na fro ne bi ga so sanjul jul. Ha. Bo e kan ga courage de do mo la sa. Ni mo ni ko ni kelen ki ha. Bo ko a ta sheri ni ngana. Shamara te ba keni. Bo e baro ga bitigila re, electro bitigila re. O be fen chama bare firi mun ni shiti kede. Surtout era ba do periguri nu fen kade. On va langana muso ga langana nu be finini nu Felix chama bi. Oh mais genre angata no weekend na ke. Weekend na. Wa konna ko. Wallahi muso konna ko tesa. Angata weekend na sa. Dala weekend na meta no fe. Le sala. Okay, gatile la evento sono ha. Tala ni revni ga tu ni na. Okay. Total. Ni afianza Mungu wote ndio wao watisa. Mdale mu kafe. Ai, you know kuma ntuntu. Mu fo wati decision. Ai, calme ça, calme. Bonne nuit. Je t'aime. Oui, mon gars. Inya bemna. Injom me kuma.
Même moi, je ne sais pas. Ni numéro 1 donné, net et donné. Numéro 1 koni. Obe wele te se bota glace en fait que na nyamu. Hey, ni na nyana de kawe. Wa ne o de fina mo chauffeur sel to bi no iga dabla. Ha? E ro kon baro mo chauffeur ko ni sel to bi ga de mo ma jawa go ga do na nyana. Jack man dabesh. Niere kulebe ka fa ko bon ni jete. E ma fuko shede. Wa yo ayi to ala bulu xamne. Ne wa muso sunu yɛrɛ kɔni a kulo bɔ ka ca wa a ka suru cogo min na a hakili ka suru ten kana na to ka kuma yɛlɛma sa ne ko a tigila mɔgɔ de ko kan bɛ sini la ilaha illallah muhammad rasul wa dabe wo ɲɔsi masi ni ala de cɛ e ko san k'e tɛ numéro in dɔn o yɔrɔnin bɛɛ ka tila k'i jɔ tuguni k'e ko kan bɛ sini alors que i y'a fɔ ko bɔn ni je t'aime de ne de y'a f'i ɲɛna n kana to ka seri de d'i ma sufɛ seri i ka dabila seri bi bɛ mɔgɔ bila mun na e yɛrɛ b'a dɔn han. Non, hali ni bɛlɛ tobi ka k'e kɔnɔ kɛ e bɛ don ɲɛgɛn kɔnɔ diɲɛ don o don ɲɛgɛn na taga i bolo k'an b'a kɔrɔ la dɔ wɛrɛ tɛ i bɛ don ɲɛgɛn kɔnɔ appel de la wa n bɔra a kɔrɔ kalama fana mais ni appel ko tɛ n bɛ n sin da nin ko kan i yɛrɛ ko man e Burama Jan kuma fɛ yanni n ka dimi i ni jɔn de tun bɛ kuma na Burama e kun tɛ sabali sa Burama e kɔni b'a dɔn ne sera e ka so yan position min na Burama e kun tɛ sabali diɲɛ don o don ɲɛgɛn nataga a bɛɛ ye téléphone ci e ala k'a fɔ furubaliya dɔw ka fisa ni furu sugu dɔw ye diɲɛ kɔnɔ Burama i dun m'a fɔ n ɲɛna i ni mɔgɔ tun bɛ kuma na sinon walahi ala i tɛ sunɔgɔ yan bi e Burama i tɛ kuma ne fɛ yan wallahi ala i ni mɔgɔ tun bɛ kuma ne b'a tigi fɔ ne ɲɛna Voilà, chérie. Oui, mon amour. En fait, quand on t'a dit voilà. Mais c'est gana. Mais n'intelligent de venir à Moussa. Midi wati, on a tlé là de son. D'accord. Parce que moi, on a assez de nouvelles là, la drôle du côté. Depuis 5 ans, ça va devenir mon adhère. Mais on va regarder la sans ça. Bisous. Bisous à toi aussi. Pas bien, c'est ça. Ok. Depuis 6 heures, tu veux que tu aies pour ça. Mais oui. Fatigué, ma femme, ça va? C'est vraiment. Oui. Et Amiga bureau pour être là. Il bien a fait, il était secrétaire à Kana. Non, non, elle du la main. Comment bien il a mon frère depuis 6 heures, il faut 14 heures. C'est vrai, c'est vrai. Tu as dit ça. Chérie. Chérie. Ah. Non, nous sommes dans ma tête. Aïe, mais il y a beaucoup de commentaires de filles. Prochain. Ni ni ko kabe ngena wo. Il y a million ante. Kana sika. Tu es où me regarder? Même on do trop. Eh Allah. Ni chelu ye kangarani de pa boto. Ni bina mke san chefamia. Esse de chefaira. Bulo meu. Mais ore ben nata. Entregue. Non le film muito não. Mais voilà, vous pouvez me demander de nous. Bon, quand on peut t'aller, ni est sur mon place l'intérieur, mais n'était à faire. Tu t'as sorti. Mais ni, nous n'avons pas de dem sen na monu. Ah, ne la film toi. Susu kana giru pa. Am gata chobe. Ana paraketi. Tiens, tiens, moi me fait caméra. Chérie. Ah, awamana sasa.
de ndage korne bife ni sara di de ala na fora ki la tuni ma tuni ha ke la chegwe chef ala tuli reflati Chérie. Ah, j'arrive. Tuli reflati Era contando eu femi ni na. O ka levela su ko ka bonu ko nga ko yo. Ni ha si ni ga do ko mo sa. Ni mo ne dera ta lo na fa fa. Abi mboto la nduye kana da. Nya fa na mo ya ni na ngaso. Me frega menos por feder. Sardini. Nemu. Utesa, ebulu mino utesa. O te jumero, afanya ke munero. Nemu. Sesa. Tasmari cara da horo. Dum na shishida. Tendere que não mete se essa com. Ai ala mama, ai musa. De que do ban sinca. De pisider, fosse na sardine. Muso jugu te foyi wolo den jugu kɔ quoi. Wallahi bilahi. Alors que mboto la nya fiɲɛna pɛrɛ ngo me na tilila duso ni terikɛ. Mais ni ye mun ye? Utesa. Oh. Chris Borom ne kuma tega. Angela Frusa. O ma fi. Ma fe ko la ba to. Ni bɛɛ ye novelas de, novelas lajɛ o novelas lajɛ. La chérie a tega a ta fa fla la blessa. Allô? Encore novelas Ricardo et Angela Frusa. J'espère que Angela continue FNS 5 a eu gagné du ayo kuma ite nga dumuni mona. Ok, ni interview na dumuni. Changache. Amata ne fe, me dumuni ni. Ai musa. Ne di boni ha. Ai ni. I m'a fɔ ko Angela gɛnna ka t'o fɛ yan. A gɛnna quoi. Tiens, Ok. N bɛ taa n terikɛ fɛ yen. Yani n ka segin ka na. O y'a sɔrɔ i ka minɛn fara ɲɔgɔn kan. E to Angela ko yan ma. Bla bla. Bonya sa bonya ba. Bla bla. Bla sa. N'a sɔrɔ ne de ye furu ou bien novelas de ye furu. I bɛn'o fɔ n ye. Bla. Wartigi finno yere la na poshi yere la ta wardo me che mubi yimfi yumi alla emaro chebe monero mo wala sa yimi wallahi ala ni ben faati Burama Jam Nemi. Ko Burama Jam wa? I bɛ wele tɔgɔ la bi yan. O bɛɛ to yen. Nin ye min fɛn n jaabi. Ne t'a dɔn nin ye mun ye. N ye nin sɔrɔ i ka vesti poche kɔnɔna de la. I ɲɛ b'a la. A fɔ n ɲɛna fɛn min don. Ne ka vesti. I ɲɛ b'a la. Nin ye mun ye? I filila ne ka vesti tɛ, I filila ne tɛ. N tɛ kalabanciya la. N ye n kale masa dɔ ye Alahu Taala ye. N'i t'a fɛ ka si ɲɛgɛn da la su in na, nin ye fɛn min y'a fɔ n ɲɛna. N tɛ kalabanciya la. Mais i b'a dɔn hakili jigila la sisan walahi. N terikɛ Vanba dɛ, o de nɔ ye nin ye.
Fan ba to ko na minne ga so kono. Itu mun kalama ha o don ani patron botola anana ko ne nga fesi singa ko kan nga bo nta so nya na ka do ka sim ka to fesi poshi kono ha mo galo met aka na fan ba ya wule Kana wili aka numero be mu kwa credit be mu ama bi ne telefone ni tu mai era baro bombe mola ma ni ga sisa ha abna do kita so mola limbare rosa ni ne mun fina ka dawla ni bi fale jonna ni toy ni beto ma ni ka toy sa te baro pere ka dini ko su do be ne ti so ngota bi ne bi se gado no ina tota wallahi alan daga dila sino nok me ko ira ila so ngona yambi ima sigin ni illa sa ya baro sa a te ko ne baro ko su do ne ti so nguru ke la sa ikan no ma to ko te Aku tengok kau bagi kelesa, kenapa? Allô? Oui, allô? Ça va? Ça va, Dieu merci. John, non? Aïcha, Lilo. Aïcha John. Et Bob there. Odon yi minga ni molo ta pharmacie dala. Den jamani fak me jakata. Ah. Kan mo vida? Kan foite. Iwaka. Wa. Tebora kira famai. Ibaro dum na nega ni molo ta de. Ibaro ne ni na ki ga ni molo de enregistrer ayi fasira ya. Wallahi. Wa odoni biche. Ne be miri la chogo muna ne tisi kan sigi ne tisi ka jowa ne tisi ka ta na iga ko be akera na go fa kwa no je horo yi awati no ko no Aha ujara isa ere ga kuma don o kuma na imusuri bi kerefe ai na muso ne jagana kulukutu 100% ai malla ni mo ko nganga ga ambassadeur e jagana kula ne premier boy ne jagana premier no toy wa muso la ja to ma ne ne ye muso la ja fin fait kadi fin ni be fait ka fin fana soro voilà mais il va donc garder ça c'est comme on peut la dori ne me fait yi photo do ci no WhatsApp kan quoi aha like ole kadiya trop no même photo ci ma sansa Chérie il est content de nous vider. Voilà, calme. Quand fêter Ça va? les bonnes choses. Voilà, Tu veux lui téléphoner, t'as qu'à blaguer. voilà. Il appelle de Voilà. Aí intergado bo como aí barado que ni parte a doi. Donc o lume fa café no le cinema bo. Voilà. Allô? Comment est-ce les bonnes choses. Ça va? Alhamdulillah. Ne m'a fait mon éclat dans le numéro ça. Du wakati j'avais signé na wale. Alishina kadi. O ma fare bela. E ta do ini chere bi sokona. Awa gani shina kadi do. La kira. Chega na kulukutu ile ifoto chima de mesi musumne tugula de patati patata inyana fimena de depuis ay no ndum na fosta masika snogo de hey ne be sim musumne tugula ne be ketam al ne kam tulu ete sega sanga dinima
sigida bɛɛ ko n bɛ condition na n bɛ so ɲuman kɔnɔ min bɛ n kan ni ala tɛ mɔgɔ si t'a dɔn nin tigɛrɛ la Da doso ye dɛ. Ni balfo. Ni kala ma da jugu bɔ. O ma mun bila I farni fagalen kɔni ne baga nali ko in ne tɛ k'i fari faga dɛ e yɛrɛ b'i ba ka ko dɔn I b'i ba ka ko dɔn n'a nana sisan hali ala ma taa ne ka pantalon don a bɛ kuma o bɛɛ la k'a sɔrɔ e yɛrɛ de bunama bɛ tilen ka fɔ ne ɲɛ ko ne ka to ka pantalon don i ɲɛkɔrɔ k'olu ka di e I b'a dɔn dɛ ne ye nin fɔ I ɲɛna ka sɛgɛn ne ye nin fɔ I ɲɛna ka sɛgɛn musokɔrɔba in bɛna dɔrɔn waati kunkurun dɔrɔn a bɛ segin o tuma e bɛ fɛ ne k'a ko kɛ cogo di e yɛrɛ b'a dɔn pɛrɛ a ma se ne k'a fɔ I ɲɛna I ka nin kɛ I kana nin kɛ ne b'a dɔn musokɔrɔba in ka ko man bon I ma nka o n'a ta bɛɛ a bɛna waati kunkurun dɔrɔn nin kɛ ka segin sa a tɛ taama yɛrɛ ta o tɛ sa I b'a kalama seri ne ni ba cɛla ko ka gɛlɛn kojugu fura sɔrɔla diɲɛ bana bɛɛ la fura ma sɔrɔ bana kelen min na k'o f'i ye n t'i fɛ ni mɔgɔ t'i fɛ hali n'i y'i sogo de kɛ buru kɔnɔ k'a tobi k'a d'a ma a tigi a tɛ se ka k'i fɛ walayi ala I ba bɛ tilen k'a fɔ yan nɔ ne mana dumuni kɛ ne ka dumuni tɛ dun ni e ni ɲɔgɔn kan ni an san joli ɲɔgɔn kan ne mana dumuni tobi e t'a dun wa dumuniw tɛ diya e tile kelen bɛ dumuni kɛ kɛnɛ ma hali e bɛ dumuni min kɛ baarayɔrɔ la ne b'a tobi ka d'e ma est ce que hali e bɛ dumuni kɛ kɛnɛ ma mais I ba mana na a bɛ to kuma na dumuni kɔgɔ t'a la dɛ tulu t'a la dɛ a bɛ tan e ala I b'a dɔn dɛ nin bɛɛ to yen ba ye n b'i fɛ o n t'i fɛ o n ye nin kɛ o n ye nin kɛ o ninnu bɛɛ si tɛ e kɔni tɛna fɔ ko ne ka jo di e sigilen ma ka ne ba sigilen to kɛrɛfɛ ayi o kɔni o to yen ma e nana ma hali k'an wele awa I t'an se a fɛ yen ma a kɛra fama ye dɛ i ni sɛgɛn ma a bɛ di kɔni baasi tɛ yen yen nɔ sigakaw kɔni baasi t'u la an ka alimamiw bɛ yen N'u bɛ ji di ma masa ma ka ji min ji ta ka di ma ji wa a ye to dɔ di ne ma fɔlɔ kɔngɔba de bɛ e ma sira jɛngɛnna to anw yɛrɛ wulila ka bɔ sunɔgɔla la ne bɛ ka taa sogo de la tan e yɛrɛ wulila sunɔgɔla ala ma mɛn 11h e ka daga ma sigi I tulo bɛ nin na nin ye musoya ma ne de nɔ de don parce que ne an yɛrɛ kun bolo k'e tun tɛna na sisan o de la ne ko n ka to dɔɔnin na e ni ala cɛ nin ye muso ye ka taga subaga muso ta ka na I ka so k'o ye muso ye ala cɛ kɛ n'i ye subaga muso ta a bɛ kɛ tan tɔ de ale bɛ nɔrɔya don o don ka taa a bɛ k'i joli de ɲini e k'e fasa cogo lajɛ nin ye mun ye ma I fana bɛ ka nin dama tɛmɛ dɛ I da b'an ka kuma na I nɛ minɛ ka bɔ ne la I y'a mɛn wa I y'a faamuya kɛ I filanw bɛ yen nɔ ka du falen don denmisɛnninw na I b'a fɔ ko jardin d'enfant den joli bɛ ka so hali ala ma taa selidon min ye mɔgɔ bɛɛ nisɔndiya don ni nin ɲɛji bɛ ɲɔgɔn na mun na bɛɛ n'a mɔden bɛ taa misiri la ne musokɔrɔbatɔ fo ne musokɔrɔbatɔ de k'an ka tapi minɛ ka taga misiri la e tɛna mun kuma fɔ n'a tɛ den wolo I t'a bila ka taa n'i ye den wolo la ye e ni ala cɛ nin bɛ den wolo planning bɛ ɲini k'a faga a bɛ furakisɛ ta dɔrɔn na n'i bɛ den wolo ma
k'e fasa cogo lajɛ ala kama e na kuma sisan Burama lajɛ e na kuma ni sisan ye kelen han ne y'o fɛ o i k'a to n ka muso bɔ an ka dugu la ka na d'i ma ne t'a dɔn mun na i y'i ban o ma o a lajɛ nin ye muso ye wa. I fana sa han. Ma i ye ne cɛ ba ye ne ma ban o ma i ye ne ba ye ma ne ka k'i bonya mais ma ne t'a permettre i ka ne dɔgɔya dɛ ma den o ye ala ta ye ala de b'a di mɔgɔ ma. ala mɛn. ma i denkɛ ka muso filanan ko o bɛɛ ye ala kelen tɛ o de bɛ se k'o latigɛ mais fɛn min ye k'a fɔ ne ma ko ne ye subaga ye ne tɛ jɛn n'o de ye ma subaga de bɛ subaga dɔn n'i ye e ko ne ma ko ne ye subaga ye i bɛ sɔrɔ e de ye subagaw la masamuso ye ma n kana dɔgɔya e fɛ bilen a ka di ne cɛ ye a ka di ne cɛ muso bɛ ne dɔgɔya sigilen de la i tɛ ma n bɛ ka kuma de fɛ a ka di ne cɛ ne ka kɛ tan de a ka di ne cɛ ye cogo min na ne ka kɛ ne ka fɔ ye i tɛna ne ka wala mugu fila jara ni sinji ye kuma fosi tɛ nin i tɛ kuma. ma e yɛrɛ de bɛ ko bɛɛ dama tɛmɛ wale kɛ quoi. i muso bɛ ne dɔgɔya i sigilen ɲɛna i tɛ kuma. ala ne ka wolo kɛra fu ye ne nin bɛɛ faamu nin y'aw fila bɛnbakan de ye. ayi ma an bɛɛ ma ka cogo. walasa ka ne gɛn ka bɔ yan o tɛ yan. ayi dɛ ma o tɛ sa ma. o tɛ yan ne bɛ taga. ma i delila sa ne bɛ taga. ala kuma ma. ne sabari sa ma. n'i ye ne sen i ka du kɔnɔ yan tuguni. ma i delila sa. han fo ka ne sa kɛ. ma ala. walayi i tɛ kɛlɛ f'i yan hali ne sara i ka na i sen ka na jɔ ne su kunna. ma ala kama ma. la ilaha illallah muhammadu rasulullah ala. ala. an b'an kɔrɔ jumɛn ka taa jami han ne yɛrɛ t'a dɔn ne bɛna nin kɛ cogo min na ne ba ni muso bɛ bɛn cogo di sisan han an ma kɛ cogo di ne yɛrɛ t'a dɔn ne bɛ nin ko kɛ cogo o cogo walasa ne muso ni n ba ka bɛn ala mariage ko fan funna ɲɔgɔn na de wa ka ɲɔgɔn kɛ ra don do yala bain doboro la fo me ka ɲɔbi fɛ t'inquiète ne yɛrɛ ta kɛra cogo min na je ne m'attendais même pas ça tiɲɛ don furu balila ka na kɛ o ye ten tiɲɛ awɔ donc an bɛɛ ka don mɛna dɔn awɔ o ye tiɲɛ an cɛ dun a bɛ yen nɔ basi fosi t'a la basi fosi t'a la walayi basi fosi t'a la e yɛrɛ dun baarakɛyɔrɔ halisa i n'i ka muso in bɛ ɲɔgɔn na n ye min ka kuma nin bɛ ka ne sɛgɛn bi wa mali service dɔw bɛɛ de bɛ tan to i mana taa kɛ dɔw de bɛ taa ni dɛ ni ka kɛtɛ juguya tɛ i se n'a fɔ i b'o ni bilen san cɛ i kɛra stagiaire i kɛra i ye wo ni ka ɲa dɔrɔn mali service la u b'u ni dɛ ni ka fo k'i fa k'a fɔ ne dabali de banna ko bɛ cogo di des bonnes choses ça va wallahi i b'a dɔn ko ne ka mobili de bannen o de ye i nana taxi de la n kɛlen don ka mobili bila garage la de dɛ awɔ crédit yɛrɛ tɛ ne kun a crédit t'i kun i jɔ dɔ bɛ sɔrɔ dɛ crédit bɛ kun awɔ dɔ bɛ sɔrɔ donne-moi pour que n ka se ka weleli kɛ nin ko in a kɛ i n'a fɔ i b'i ka sɔn n bɛ na yan mɛn ok problème t'a la awɔ ala donc bébé wele k'a fɔ an ɲɛna n'a sera so ka sɔrɔ Bibi, il y a quelque chose qui ne va pas. Je m'en voulais donc.
va. I sera ka weleli kɛ? Mun b'i la? I kɛcogo tɛ ka ne diya dɛ. Mun bɛ yen? Ka ji dɔ di mɛ k'i min. An tɛ fɛn dɔ commandé. C'est sûr que tu n'as rien. Salut. Teriya ka jan ni masa e ni bɛ ɲɔgɔn ka ca ni san 10 bi depuis an bɛ lycée la depuis 10e bɛɛ y'an dɔn ɲɔgɔn fɛ. Moi j'ai partagé tout avec toi. Man ka wari jɛlɛ, man ka fini jɛlɛ, man ka samara jɛlɛ. Ka taa e ma cɛ wɛrɛ sɔrɔ k'o kanu fo ne furu kɛ. Chérie. Ne furu kɛ. Chérie. Attends, on va expliquer ça, chérie. Ma chérie, Ni ye ka mun dogo e la. Kanu miri, ni bɛ ka Bamakɔ cɛ ba in e ma se ka cɛ wɛrɛ kɔni ne furu kɛ kɔ. Depuis an bɛ lycée la. E ka ne lamɛn ba in. Depuis lycée. Ala kama. Chérie. Wallahi ala kama. Mun de kɛra? Mun de kɛra? E fana mun de sɔrɔ? Han? Ne bolo mun e de ye message ci ne ma. Ne bɛ message cɛ ma cogo di? Kɔrɔlen e tɛ ne yan tantɔ mun kɛra? Message e ka téléphone ne ɲɛ b'a la e ka numéro bɛ ne kun e b'a la ko ne ka Ne ma message ci ma. Ko ka ne bɛ ɲinɛ o bɛ na. E bɛ sɔn ka taa ka ne to tan? Jara. Bonjour. Voisine. Ah. Kon basi tɛ yen. Baasi foyi tɛ n na. I ka ɲɛnama. Ayiwa n kɛnɛma. N'i bɔtɔ min? N bɔtɔla filɛ na sanni la tan. Ayiwa basi tɛ. I muso a bɛ yen. Walayi basi foyi t'a la. Nin y'a tile fila de n tɛ k'a ye. Walayi k'a sɔrɔ a bɛ yen basi foyi t'a la. Baasi foyi t'a la. Walayi ka kɛnɛ a Ah ok. N t'a la. K'an bɛn o la. Awɔ k'an bɛn. Hello. Et voisine de nous. Eh, voisine. Ah, Ça va? et voilà, ça va. Comment est-ce que tu Et nous sommes. Les bonnes choses. Ça va. Ça va. Comment ça? Ouais. Les bonnes choses. Ouais, tout va bien. Kon bashiti la. Bash fouette là. Si yoro bi. Bashti là. Wale bashiti. Voilà. Wallahi. Ah, ok. Bon, on est fait. On est pas vraiment fait. Et voilà. Tu vois là, on est là. Et bien. Ah, ok. Ay, ka sɔgɔmada foli dɔrɔn de don. Awɔ, n nana ka tɛmɛ dɔrɔn de fo. Ah, ma chérie, i dun bɛ ka jumɛn k'i kunkolo la tan? Ni ye n ka kunnajɛ tulu de ye dɛ. I ka kunnajɛ Ale gamu man ca, ale yɔrɔ sebe. Ah, o de bɛ k'i kunsigi janya ka magaya ta. E ma dɔn e kunsigi kisɛ ka ɲi. Walayi. Ne yɛrɛ bɛ na ɲɔgɔn na dɔn. Awɔ kɛ.
jan a b'a fin fana quoi. Ah bon? Ali karashin a bulu chamale. Ah tiɲɛna mɔgɔ kan ka ɲini. Vas-y. N bɛ se ka kɔkɔ dɔɔni sɔrɔ. I nana kɔkɔ ko de la. Ah kun bɛ diya n ye. Problème foyi t'o la. Ne kɔkɔ di ma sisan. Ok problème t'a la diya n ye. Nin bɛ yan? Awɔ i bɛ se ka taa ni nin bɛɛ ye. Ah problème foyi t'a la. A diyara n ye merci. Vas-y. I yɛrɛ bɛ kunkolo siyɛn yɛlɛma yɛlɛma yɛrɛ est-ce que i nakun ye kɔkɔ ko? Ayi i bɛ lésir la yan turu. I lafiyalen don sa. I t'a kalama fo ka ne ɲɛ b'i fɛ wa. O diyara n ye tellement. N ko sufɛ ni n'i cɛ dalen don aw bɛ to ka mankanni minnu bɔ. Ne bɛ n sigi n ko ni muso in bɛ lésir la dɛ. Voisine. I nana i ka kɔkɔ min. I b'i ka kɔkɔ min. I bɛ bɔ n'i dakalajan ye n ka so. Ne ni n cɛ la ko n bɛ tɛmɛ an cɛ an ka dilan kan an ka so kɔnɔ o y'an ka intimité de ye. Ne t'i permettre k'i da don o la quoi. Ayiwa n y'a faamuya. I y'a faamuya. An k'o bɛɛ to yen sa. E sigilen bɛ k'i sen fila croiser yan. I ko ma kɛ. N ko ne de tɛmɛtɔ la bi ne de bɔtɔ la sugu la bi. Voici ne de ɲɛ de i cɛ ni muso wɛrɛ ye mobili kɔnɔ. Mɔgɔ ka lakale tɛ dɛ. Ne cɛ. I ko n yɛrɛ ɲɛ fo n taar'u fo. A dan to yen. I cɛ ni muso wɛrɛ fo n taar'u fo. Min ne ta sunga ni farida la. Kosɛbɛ. Ne ɲɛ n bɔtɔ la sugu la bi. Ne yɛrɛ y'o ye bi. E ko ne cɛ. I cɛ. Ne cɛ. Awɔ. Voisine ne cɛ t'o ye. Ne dun ne filɛ. Voisine wallahi ala voisine. O tɛ ne cɛ ye. Ne b'o galon tigɛ mun na? N ko n yɛrɛ ɲɛ de y'a ye. Fo n taara ka t'u fo. Voisine i bɛ tiɲɛ nɔ wa? I ka kɔkɔ ta i kɛ ala kama i k'i dakalajan ni sengalajan ta i ka bɔ n ka so kɔnɔ. N ka so bila. N t'a nafigiya la n ka so bila. Aw de bɛ tila nafigiya la Bamako ka mɔgɔw n'u cɛw bila ɲɔgɔn na ka mɔgɔw furu sa a nafigiya a tɛ kɛ ne na i y'a faamuya i y'a faamuya n t'a kuleya la u tɛ foyi la Bamako nin ko sugu ninnu kɔ k'u sigi carré kɔnɔnaw na k'u da don mɔgɔw ka furuko kuma na ka mɔgɔw ka furu sa u tɛ baara kɛ u tɛ stage kɛ u tɛ foyi kɛ nafigiya dɔrɔn. Nin ko in cɛbakɔrɔ tɛ dɔn ka ban dɛ. Mais ne kɔni ne ma dɔ yɛrɛ dɔn wallahi Burama bɛ na ne sɔrɔ yan Burama bɛ na ne sɔrɔ yan ne ni Burama fila kɔni bɛ dɔ bɔ so wulubɔda fɛ a mana kɛ muso min n yɛrɛ ka fɛn bɛ ɲagami wallahi Burama bɛ na ne sɔrɔ yan bi koyi wallahi ala an bɛ so in tilan fila ye. Fui ma jigin kɔnɔ sisan ka jikalaman bɔnnen ou bien ka nin kulo ɲimi quoi walayi. Chérie, ça va? Mais i jɔ n ka n datugu n k'a lajɛ a bɛ na min fɔ fɔlɔ. Mun bɛ yen? Ne mun lajɛli tugun? Kan jumɛn bɛ da? Ala t'an dɔn. Tɔɔrɔ n ye temps dɔɔni ta bari ni Jɛnɛba de bɛnna sira la dɛ. Jɛnɛba jumɛn? Yasa i faamu kɛ Jɛnɛba kɛ. Mun b'i janto i ka kɔnɔbaya fɛn. Ne ka jiginni na. Voilà. Bon comme ale kun bɛ ka taama ka taga so o ye tɔn k'ale bila so ka dɔ bɔ a ka sira la quoi. I dun ye numaya ko ye kɔni. Walayi. I bɛ baraji sɔrɔ o la dɛ. Jɛnɛba ye mɔgɔ ye cogo min na. I ma ye ne ka grossesse bɛ daminɛ fo ne jiginni a bɛ tile yan nɔ kuma bɛɛ a bɛ na. Bon mɔgɔya bɛ ten nɔ. Walayi. An fana tɛ se ka fɛn ba k'a ye n'o olu ko ninnu tɛ. Walayi. Diɲɛnatigɛ kuntala ka jan don kelen dɔrɔn tɛ. Walayi. Walayi ko mun sɛgɛnnen don. Ne dun ka n da dɔɔnin farin dun ɲɔgɔn na. T'i reposer. Allah. Ne kun ye n cɛ kunbɛn ni kɛlɛ ye. I b'a dɔn ne kun bɛna fiɲɛ don n ka furu la. O de kama an musow an ka hakili to an yɛrɛ la an k'an kɔlɔsi samaranitigiw ni sigida nafigiw la u bɛ don i kan kɛ ka n'i cɛ bila ɲɔgɔn na an ka sabali furu tɛ tile kelen ko ye an kana n'an dusu bila hakili ɲɛ togoya si la ni muso n'i dusu bila i hakili ɲɛ dɔrɔn i bɛ fiɲɛ don i ka furu la
Imurun dinna figi mina ne la se kuma ngode kama mba jogo do abe sigi den dube kono ime anana ali manye ko la jagoro ko sebe ne chega yafani ma ijonga tandan chekere fe Ani sogoma. Madame Jara ko bashitila. Flow de ko bashitila. Namo ni sogoma iko lamine. Namo ni clé ko lamine. Namo ngi shu ko lamine. Bare ni fora ngana chamango. Flamso njale ko bashitila. Madame Jara. Ala flamso ne ka flamso. Ko flafina fly amache, fly Jara fly amache. Ko ni fima nono na ikata ikabwala. O te flaw ta doye flamuzo nyale ala ko bashite la wange tika katenidi tari mamva mu de odi ato ne nana dro benzo afron ne mako burde danye ga ni ndi amadura anda dira onde kuma chaya flamuzo nyale wallahi ngabi ni so adiso ngadi finya fete de odi ni ngoja ni wallahi jelwa sigarabe bismillah alhamdulillah Tabarakallah. Okera. Definire ga mareji. Wallahi okera hoy. On jelu ko ko cha. Wati biami mo ka frusira ta maula. U biambe kungo ke rola. O yaro anti tansoro hunna. O ode yen fama ima suno ndise ka fama ima. Mami bi soburu de danyegala. Ai tise ka fama uma de. O jarakere. Obi minya nere. Horomuzo nyale akacha koy. Ndise ka fama uma. Bashite. Alhamdulillah. Bashi foshitula. Tabarakallah. Alhamdulillah wallahi tabarakallah alhamdulillah. Amba koka. Mba kabe kuna shini ngunganga seya. O komi njatike ke kunyemule. Kachido dunda. O kongano nyafinyena. O konona la. Ankumbe frusira tama dola. O onno ga rasisa. Bi ufunga nanga na chin lasi. Sano che awo jara kodo wala jara do jara kolo bakari kodo kasra bolen salama me awo komi chido be o bi ketche na muso ni nyanje o nga chido be o bi do jelibada tari mamba mu o do sano che jido dia nga doni mi fo jeliba yiri wina fo ko bilare bilama mbora ka do dum zanga ni horom so jale mi dia mbodu obi janje ko jugo tari ala ngo wati beni nana ite ko ngoy temi no ibi na horom zo mi fe na so ne do na bi duminu ndima ka jidima ite ko ngo ite mi no horom zo nyale ko bashite la de ngonne ne bi ko dande tari mambam de jilba chimi yere won sira fo ere ki déplacer gana aga kay ga dumuni ki faana ko di ko nyara fo ala songa di fola ko dafew ka abi fo ka labanga nya alaka ko feka jilba ha bismillah wallahi na jis awo bibe horom so nyale wallahi o bibe jilba jifle wallahi wasigi afo bismillah kuma bidani o kuma flow tara yanfe andra koron fe sa oh nindai sawa ala o flamu sote toka kiria shodi ke kuna ka eko ni ndo ngura ko ko mata mbasa hali ni musota mulanga ko ande ko mo tari mamba mu jalo inya bala ni ngande ni jara ni ndu ay ta bobli nyere jatiga muso imbe chugwa mina ni mafia na ne jeli ni jatiga ya kunde nyere fana kumuso ngolo hinde ni yakui jalo ko mu kuna chama njunta jilba sobo balali masobo me fa ngamba olanga komi bala
Não sabe? Não, mas não, tá aqui. Não, eu dou nem dula, sabe? Jibe boisson. Não tô doido. Não vou com ele. Olha, alhamdulillah. Bismillah. Um boisson. Ah, aí, manina. Ora, vamos olhar ali, manina. Kile flesta ka jilba tunu bunama ka jilba tarami wallahi jilba mbiya mata yoro la ayo bashite romzo nyale ini gwa wanga wajibi wallahi kon manga non feno ke ga ko Allah ngo angonin alhamdulillah nga bashite jara kunyanji aywa on ye jeliw ye n'a ma ɲa ni ci donna da a ka kan an k'a lase hɔrɔn n'a ka jeli cɛ n'i bilala ci min na i k'a kɛ safɛ ci in ti baasi ye n b'a dɔn fulaw u ti ban maa ta ma n'i ye fila bannen fɛn min ba dɔrɔn o bɛ don a ka hɔrɔnya la o kadira kɔnɔna la jara kun ye n ji n bɛ ji dɔɔni min o tɛ baasi ye yɔrɔ ayi a bɛ fɔ a bɛ fɔ n'i ma ban fɔlɔ a bɛ fɔ safɛ komi jara ko jeli ni jatigiya la ci ye juru ye ne man ka dɛsɛ ka ci e ma ne ko o fɔ ayiwa hɔrɔnmuso ɲalen den n'i ye filanan ko fɔtɔ ye fɛn o fɛn na fɔlɔ sɔnna o kadira kɔnɔna la komi a kana kɛ baasi ye jara wallahi ma sɔn dɔɔni min fɛ jalo jara kun ko n'a kun ye n ji ci min na fulaw de y'a ka n'i tɔɔrɔ dɛ bari diɲɛnatigɛ kow ka ca i ye diɲɛ fɛn foyi tɛ yen i ma ne bila minɛn min kɔnɔ k'o ye minɛn ɲuman ye jara b'o cogoya la k'i y'a bonya fo ka na se bi ma a m'a fɔ i ka dan yɔrɔ la k'i ma dan ye i ye ko bɛɛ to a ta la i ye ko bɛɛ to a n'a somɔgɔw ta la a fa n'a ba yɔrɔ n jeliw kɔni ko tɛ sa y'anw bila yɛrɛ bɛɛ la sa dakurunya kelen i ye 10 000 francs bɔ ka di ne ma o bɛ caman o bɛ tɛmɛ nin caman dɔ la ayiwa baasi tɛ jara ko k'a f'i ɲɛna tile 2 in na ni ala ma baasi kɛ ko i dɔgɔmuso ka kan ka na o bɛ n'i bolo bɔ baaraw la i kɔrɔla n'o nana o ye e dɔgɔmuso ye o na to ka baara misɛnninw kɛ e yɛrɛ na nin bɔ ko caman na sa ko k'e lafiya jara ko in dabɔ kun ye o ko ye n ka n'o ɲɛf'i ɲɛna n b'a dɔn ko filamuso ɲalen n'i y'o fɔ a ɲɛna o tɛ kɛ baasi ye hɔrɔnmuso ɲalen n'i y'o fɔ a ye n k'o bɛ bɛn a ma n'i y'o fɔ hɔrɔnmuso ɲalen o tɛ digi a la o t'a tɔɔrɔ anw jeliw bɛ nisɔndiya sɔrɔ o ko kɔnɔ sa tari n ye nin kuma in fɔ k'a b'a ma kɛ fɔlɔ n y'o de fɔ n ko tanu n ko bɛnnen don maa dama dɔ la walayi n'i ka tanu fɔ hɔrɔn ye tanu i m'a fili ji la abada hɔrɔnmuso ɲalen an b'an ka tanu k'an f'i ye sa wallahi i nana ci min fɔ n ye ci ma bali n na ala n k'a tɛ nin sa wa
ngo horomuso bi ko nyedo de kasura masuma ore kama ni keto ga dumuni ndi ema ala ni poson kala ka dima yasa inshallah ni chinyo kona bere ita sifla na jina tigechi jalo kana kede ni poson nga kinna ga ke bosona ga dima madam jara kana ai mo ko msufla na ko chido ko ni sa jalo kana keta ne flow ai flow man ngede iga wafla no wafla bo le gidna tiya ai jalo ajeli ba kwa bebe pa ai jalo ko bi chitela msufla na furu sama na furu wallahi jalo ngalela alala ni enchien folo kan nyoko na chief nyoko na fo jalo angana wafla me dinga poso ngo nyetnewa jeli fa pa ide aben na ni ne jeli kele fa ye dugu ci de kana kede ne ko dumini poso ngo ci yedo wa jeli ba nyore fi ngo yi poso ngekinina ka kla ka ke jula ka dima depuis nato nyado ebe kana chimfo depuis ndega koya be ke domina jeli ba ni ona ne bla fo bini ne furu ne be furu na ngina sanjuli e kleglen teme tomasia e be na ke be na chifoni ni ma poso nke gon ala rebe jigine la o jeli ba ai jalo ko ni ne me fa ala be jigine na ya banesa itila chiwere la se chimi ko ble ni o ai kana ai ijo flamso kana jeli ba sobla poso ngo nyetnya jeli ba ni kanga aw ne bitaw nga poso ngo jeli ba adieu jilba la la sons mai jalo nasro yen nga jeli kala la ha sigi jela jilba nani mallaka re amay mita jilba ni ga yabla awo ina tara sawo di na ti dia yabla awo nga poso ni ngoyne ni la yabla awo la muso ka jeli faga allah akbar